Aw ni yakuma, bi an bɛna jabaji jɛgɛlama tobi kɛnɛya ta fanfɛla. Awɔ, an bɛna tobi ni tulu ye, tulu min ye mɔrɛnga tulu ye. A bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen nɔ Mali la. Vitamini jumɛn ni jumɛn yɛrɛ de bɛ sɔrɔ mɔrɛnga tulu la? Fer b'a la, beta carotène b'a la, calcium kɔni o kɛrɛbɛtɛ, a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Dɔgɔtɔrɔw kɛlen don k'a recommander mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'u ka taux de cholestérol yɛlɛlen don, bana wɛrɛw b'u la, diabète ni tension, ani maa minnu bɛ yen nɔ ko kɔrɔ selen d'u ma, tuludunbaden in man ɲi u ma. An bɛ lɔgɔti k'an ka da la, an bɛna an ka na tobi tobicogo la, tobicogo min ka ɲi nɔ banabaatɔw ma, wa tobicogo min b'a to i bɛ tulu in nafa caman fana sɔrɔ. Lɔgɔti kɛlen da la, an ka jaba susuko ɲuman ani an ka tomati tigɛko ɲuman, an b'olu fara a kan ka sɔrɔ ka n'a yiran. An bɛ kɔgɔ dɔ kɛ a yirantɔ la. N'a sɔrɔla i tɛ kɔgɔ dun, i bɛ kɔgɔ ko in to yen nɔ. Kɔgɔ ko in na sa, an b'o ko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. An ka da yirannen filɛ nin ye n'a yɛrɛ ji ye, an tɛ tulu k'a la dɛ. N'an ye tulu k'a la, a bɛ yiran kosɛbɛ, tulu nafa bɛ dɔgɔya. A yirannen ɲuman tan dɔ, an bɛna a ji don. Ne ye n ka da ji don ni ji litiri kelen bɔɲɔgɔnko ye. An bɛ sunbala mugu k'a la, ka jaba yirannen mugu dɔɔnin fana k'a la. Laurier mugu walima bulu, an b'o ni fila fɛ. An bɛ nakɔ nafɛnw k'a la. Nakɔ nafɛn min b'i bolo, i b'o k'a la. O ko in bɛ kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. Karɔti, supɔmu, woson ani aubergine, o ye ne ka nakɔ nafɛn dɔ ye. O ko le ye jɛlen pasi, an b'a k'an ka da la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ka marinadi binkɛnɛ, an b'o k'an ka jɛgɛw kɔnɔna na, ka sɔrɔ ka n'o k'an ka da la, ka forondobani fana fara a kan. An b'an ka da to yen nɔ a ka tobi fo a ji ka jigin kosɛbɛ. An ka da ji jiginnen kosɛbɛ, an bɛna nafɛn k'a la. Ne ka nafɛn in na, coriandre mugu b'a la, poivre mugu b'a la, paprika mugu b'a la. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma dɔrɔn. Ganmugu de ka di i ye walima gankɛnɛ de b'i bolo, i n'a fɔ gankɛnɛ de bɛ ne bolo bi, an bɛna gankɛnɛ k'a la. Aa, nin de ka di sa. Jabaji jɛgɛma gankɛnɛma, i b'i nɛn kunu k'i da lankolon to. N'a sɔrɔla ko ganmugu de b'i bolo, i b'o k'a la, baasi tɛ. An tɛ ɲinɛ marinadi binkɛnɛ kɔ, an b'o k'a la. Gankɛnɛ kɛlen kɔ a la, an bɛ sɔrɔ ka na an ka tulu funfun a sanfɛla la, k'an ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ kosɛbɛ yɛrɛ de. An b'a bila sa a ka wusu miniti damadɔ. Miniti damadɔ selen tɛ, tulu yɛrɛ yongolen kun don a sanfɛla la ka ban. Waasa ka tulu in sɔrɔ, nɛgɛjuru min bɛna tɛmɛ ja kan, a bɛ wele kɛ o la, wa a k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ WhatsApp fana kan. Aw bisimila.